len sɔnna ka kalan in kɛ ninnu kɔfɛ sa u y'a yira sa k'u bɛna na dɔwɛrɛw ta tuguni sabula dugudenw k'olu mago sa ka pankuruko ni fɛnw ɲami ko bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko AES ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u na wuli ka jɔ kɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ u bɛ ka baara kɛ cogo min na basigi ni lafiya ka don Sahɛli jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa k'u b'a fɔ maaw ɲɛna fana AES a tɛna na i da tuguni maa ka taama kan koyi k'o banna pewu. Kapitɛni Ibrahim ko sa ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw maa maa bɛ n'i b'a fɛ k'u dafiri i k'a bila i kunna ka fɔ k'olu fana bɛna na wulikajɔ ni cɛsiri kɛ taasiraw fɛ yaasa cogo min na u ka jamanaw bɛ se ka bɔ ni degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na kapitɛni Ibrahim Traore min ye AES a ɲɛmaaya bɛ ale de bolo bi fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa Falaye an bɛ segin ka na Bamaɲare min ye Bamako Sudanɲare ɲɔgɔndan maa 43,400 olu de bɛ ka baara ɲini Falaye ka se ka don faso ale ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na yaasa o ka se ka kɛ sa ɲɔgɔndan de kɛra ɲɔgɔndan min bɛ sen na n'o baaraw daminɛna sibiri don janvier kalo tile 31 Bamako lycée Askia ale taara ka se ka baara in kɛ minisiri min bɛ baara ko kunna n'o ye Fasun ye a ko nin ɲɔgɔndan min labɛnnen filɛ nin ye Falaye ko salon k'o ta don han san 2025 ɲɔgɔndan don a kɛ kun ye sa ka se ka maaw ta bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛna se ka baara kɛ faso yɛrɛ ka cakɛdaw la maa min tun b'a kɛrɛfɛ sa minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ni minisiri min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna Falaye ka taa se kalan minisiri ale ma ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na min ye faso ale dɛmɛ nin baara in na a yɛrɛ sa ko Bamako kɔni maa 1,000 ale ni 656 olu de bɛ ɲɔgɔndan na Bamako kɔnɔna na ɲɔgɔndan yɔrɔ 2 dilannen don Bamako min ye lycée Askia ye o bɛ yen sɛnɛko ta na sira fɛ ani jeunes olu bɛ k'o baaraw kɛ ani eaux et forêts lycée Baminata Jalo ale kɔni bɛ sa vétérinaire ani ingénieur ni maa minnu bɛ baganmara baaraw kɛ olu bɛ o kɔnɔna na min ye tile 6 ɲɔgɔndan in na sa Falaye maa 43,400 olu de kɔni tilalen don marabolo ni ɲɔgɔn cɛ Kayibo o la Sikaso Segu Moti Gao ani Bamako min ye Bamako de sa e ko ale de jama man ca ni bɛɛ lajɛlen ta sa ale ni Gao olu bɛ taa se maa 36 ma min ye 100 sarada la o bɛ bɛn 70 ma min ye jɔyɔrɔ min kan ka ɲini sa Falaye 824 ti 40 yɛrɛ kɔni Pati sakana 40,300 o maa de bɛ k'a ɲini jɔyɔrɔ 824 o de bɛ Falaye min ye baara boloda 42 a tilanen n'olu cɛ maa ma falen maa 120 o de bɛ ka ɲini n'o ye spécialiste ye o la sa minisiri min bɛ baarako kunna a ko k'a b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka sɛbɛ bolo ta sabula ɲɔgɔndan in u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sonyɛni kana ye a ko la yaasa u ka se ka kɛ sa saki wo bololaminɛ wɛrɛ wo maa si tɛ don n'o ye ɲɔgɔndan kɛnɛ in ale kɔnɔna na a y'a yira fana maa minnu fana bɛ ka lakɔlɔsili kɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sonyɛni ani namara kana ye ko in na denbaw k'u ye olu fana la faamuya kosɛbɛ yaasa u kana na yɔrɔ ninnu na ka bɔ ko bɛna karamɔgɔ ninnu kɛrɛfɛ tuguni ko ka baara wɛrɛ kɛ y'o bɛ dɔbɔ ale namara ni a yuruguyurugu la halisa Bamako kɔnɔna Falaye min ye dɔgɔkun kelen min kun sigira sen kan numérique tɔgɔ la minisiri n'o ye an yɛrɛ ka minisiri Alhamdu Agi Ilienne baaraw kun cɛra laɲini belebelebaw kɛra tiɲɛ don min ye denmisɛnninlakaw ye olu ye ɲɔgɔndanw kɛ subahana mansi bɛ se ka baara minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka sen Mali ye soba dayɛlɛ Falaye soba min n'o bɛna dɔ fara an ka baaraw kɛcogo kan min ye Mali yɛrɛ ka
bɔlɔlɔ sira fɛ baara bɛ kɛ ni fɛn fɛn fala ye a mara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a tɛ taa fan wɛrɛ fɛ tuguni ko o de kɛnɛ sigilen filɛ nin ye n'o o data center ye ko nin kɔni nin y'a jɔyɔrɔ sabanan ye min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ ko b'a yira sa k'a fɔ ko Mali a ye para ɲɛ kelen kɛ bi ka taa a ka wulikajɔ ni cɛsiri la min ye bɔlɔlɔko ta nasira fɛ wa min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna fala ye ko jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka na bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye digitalisation ye k'o sigi sen kan yaasa dɔ ka bɔ yuruguyurugu ani namara ni wari minɛli la bolo la ye fala ye denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu tun ka jɔnjɔn dɔ sigilen don sen kan nka a tun bɛ bɔ Mali télévision soba la baara kun cɛra sibiri don min ye janvier kalo tile 31 ye patronat siège la Sentinelle du Sud n'o ye jɛkulu ye min ye fɛn sigi sen kan Yeli Madi Konate ale de y'o ɲɛmaa ye ani Radio Mali de jɛra ka baara in kɛ min ye Maju Sɛnbara a ko denfaya tun bɛ ale bolo Famara Berete a tun b'a kɛnɛ kan. Jamana yiriwali tɛ taa kɛnyɛrɛye kɔ jango ka ɲɛsin sifinnakaw ni musow ma o hakilina de kɔnɔ kulu min bɛ yen ko Sentinelle Sud Yeli Madi Konate n'a ka jamaw o ni ORTM ka boloɲɔgɔnma kɔnɔ u ye jɛmukan sigi kɛnyɛrɛye kan jɛmukan min bɛ a tako sabanan na n'u bɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw wele ka olu bila ɲɔgɔn dan na tako sabanan mun na n'u y'u sinsin kosɛbɛ an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma ɲɔgɔn dan kɔfɛ maa mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ donbolo bɛ d'u ma yaasa u ka t'u ka baaradaw yiriwa. Bon hakilina nana a bɛ san dama dama bɔ an ye siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɛ en 2012 donc an tun bɛ fɛ ka télé-réalité dɔ de kɛ ka jeunes inspirer donc an kɛ l'entrepreneur donc émission ye mun ye an bɛ jeunes dɔ de fara ɲɔgɔn kan u bɛ groupe fila kɛ et puis an b'u bila mission na donc chaque mission dɔ bɛ éliminer fo ka to finaliste la donc n'u bɛ gagner u bɛ prix sɔrɔ ani dɛmɛ fana b'u bɛ d'a kan pour ka se ka entreprise créer. Laɲini ye mun ye ka yira jeune na ko l'entrepreneuriat c'est très important. C'est vrai que État jamana bɛ fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ emploi créer mais jamana bɛɛ la État kelen tɛ se ka baara di bɛɛ ma donc fo mɔgɔ de ka entrepreneuriat kɛ fo mɔgɔ de ka création sɔrɔ ka idée sɔrɔ donc c'est pour ka courage di mɔgɔ ma candidature tun ka ca ni mɔgɔ 100 mais an ye mɔgɔ 12 de ta pour cette émission. Maintenant, finaliste kɛra mɔgɔ 2 ye. Bon, u bɛna miliyɔn 1 sɔrɔ, mais n y'a fɔ cogo min na ka fara miliyɔn 1 ta, an bɛn'u dɛmɛ u ka communication na, an bɛn'u dɛmɛ k'u ka compagnie créer, an bɛn'u dɛmɛ ka conseil caman sɔrɔ pour que u ka entreprise ka kɛ succès ba ye. Kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan in maa mun ye saraba cɛ o ye musolaka kelen ye mun tun b'a kɔnɔ ka sabu kɛ a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw a n'a bɛ ka baara mun kɛ bayɛlɛmali ani cikɛko yiriwali sira fɛ an ka jamana kɔnɔ musolaka in y'a ka sewa yɛrɛ ka ɲɛsin hakilina in ma ko ni donbolo bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka baara bonya kan ni k'a dɛmɛ ka cɛkɛda yiriwali siraw bɔ. Ne jɔyɔrɔ fɔlɔ min sɔrɔ émission tun bɛ min kan a tun bɛ agrobusiness de kan agrobusiness ye mun de ye agrobusiness ye an baarala fɛnw de ye c'est comme sɛnɛ b'a la bagan mara b'a la sɛ mara b'a la jɛgɛ mara b'a la bayɛlɛmali b'a la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu de ye agrobusiness ye donc ne fana ka bayɛlɛmali ni ka sɛ mara donc olu hali ne bɛ safunɛ min baara o bɛɛ ye an ka yiridenw tulu bɔlen de ye donc a bɛɛ bɛ agrobusiness kɔnɔ a bɛna n dɛmɛ k'an ka baarada bonya kosɛbɛ Sentinelle Sud mɔgɔw vraiment n bɛ foliba lase Yeli n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u camanba de bɛ yen donc vraiment n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ nin initiative talen nin hakilina talen kama bari a b'a to kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ yen nɔ u caman bɛna don nata la ka na postuler nin na a bɛ i bɛ taa ɲɛ sɔrɔ wa musaka fana bɛ yen nɔ. Seba mun tɔmɔna jɛmukan tako sabanan in kɔnɔ a ma kɛ kun fɛ jalatigɛbagaw ni olu ye juruw ye u ye sɛgɛsɛgɛli ni tɛntɛn cogo ɲuman de kɛ u ka kɔrɔfɔw la ka kandidaw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw n'u ka projetw ye k'u ta k'u lajɛ k'u lamɛn ani jɛmukanw kɔnɔ o de kɔfɛ sugandili sɔrɔla ka kɛ. Abu Bagayogo ani Rebecca olu nana sɔrɔ final la olu de tun ye groupe kelen u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na se mais laban an sera ka jateminɛ jumɛn kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ parce que Rebecca bɛ baara kɛ an ka sumanw de kan donc an dun bɛ jamana min na an kan k'an ka dun ka fa sabati k'a sabati ka ɲa ni an yɛrɛ ka balo fɛnw ye a ye wale wɛrɛw yira an bɛ dumuni wɛrɛw labɔ jamana wɛrɛw la ka na yan ka sɔrɔ olu dumuniw bɛ se ka bayɛlɛma ni an yɛrɛ ka sumanw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ko gɛlɛn ka sɔrɔ dun ka fa ka sabati
abada bada an ka laɲini de y'o ye an ka Mali in kɔnɔna la an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ balo n'an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw ye. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan mun n'a denfaya tun bɛ an ka jagokɛlaw tɔgɔ la soba ɲɛmaa bolo Maju Sɛnpara a kɛra yɔrɔ ye kɛnyɛrɛye tigilama caman nana ka t'u ka hakilinaw ɲɛfɔ u tɛmɛna sira ni sira mun fɛ yaasa ka ladilikanw caman di ani ka sira yira sifinnakaw la minnu bɛ ka baara kɛ kɛnyɛrɛye siraw kɔnɔna la. Fala ye an na to denmisɛnninw kunda hali bi Conseil national de la jeunesse n'o ye CNJ Mali ye ko ka kuma di a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma Fala ye CNJ yɛrɛ a jɔyɔrɔ ye mun ye u ka sigidaw la n'a ye mun kɛ denmisɛnw bɛ se ka taa ɲɛ min ye bi sɔgɔmada na ka se ka o dayɛlɛ an ka jɛmukan kɔnɔna na sa an bɛ taa Nara olu ka maa min bɛ yen n'o ye dangan ye Moribo Keyita an y'ale de sɔrɔ bi sɔgɔmada in na an ka jɛ k'ale lamɛn. An b'i fo k'i waleɲumandɔn Kasim ka maa minnu tulo b'an na nin waati in na ka bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ye Modibo Keyita Mali ka sifin tɔn min bɛ Nara marabolo kɔnɔ o ɲɛmaa dangan in ne a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko premier vice président nka yan'o cɛ n tun ye marabolo sifinw ka ɲɛmaa fɔlɔ ye i n'a fɔ kalafili tɛmɛnenw na n tun ye kalafili fɛn min jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sifinw tɔgɔ la soba a ɲɛmaaya ɲini cogoya min na nka bi ala ye jɔyɔrɔ min kalifa n'a tɔn in kɔnɔna na o ye premier vice président ye bureau régional la Nara n'i ye anw ɲininka an b'a fɔ k'a fɔ CNJ nafa tɛ se ka fɔ ka ban ni sifinw y'a faamuya k'a fɔ baarakɛminɛn don minɛn min bɛ se ka u ka sigida yiriwa minɛn min bɛ se ka to sifinw yɛrɛ bɛ se ka labɛn k'u ɲɛsin jamana baaraw ma don n'a nataw la donc o b'a yira k'a fɔ jɛkulu don jɛkulu min ni a nafa ka bon kosɛbɛ sabula jɛkulu in bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye an balakaw fo ka taa se an ka marabaa minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na ka se ka baara nɔgɔya olu bolo u ka mara baaraw ka se k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min ye dugu yiriwa baaraw ye ka se ka u sen don olu yɛrɛ fana na walasa dugu bɛ se ka yiriwa CNJ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula denmisɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla so don wa ale jɔyɔrɔ ka bon dugu yiriwa la ka sababu kɛ dugu baara bɛɛ lajɛlen kɛba ye sifinnakaw ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min makɔrɔbaw bɛ na ni hakilinaw ye nka waliyaba o ye sifinnakaw ye donc o b'a yira k'a fɔ dugu yiriwa sira foyi de tɛ yen nɔ min tɛ tɛmɛ sifinnakaw olu ka sira kan donc u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ CNJ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'a faamuna sifinnakaw fɛ. Ayiwa bi Nara n'i ye Nara fɔ i b'a fɔ fana ko min ye marabolo kura don sabula a ka région opérationnalisation kɛra a ma mɛn kosɛbɛ ten kosɛbɛ denmisɛnw yɛrɛ bɛ mun yɛrɛ de ɲini mun fɛ bi kosɛbɛ Nara mara la denmisɛnw b'a fɛ mun yɛrɛ de ka kɛ u ye bi Nara mara la u yɛrɛ ka se k'u ka yiriwali baaraw sɔrɔ ka se ka mago ɲɛ u yɛrɛ ye. Kasimu bi denmisɛnw bɛ min fɛ Nara mara la maakɔrɔbaw b'o fɛ musow b'o fɛ cɛw b'o fɛ o fɔlɔ o ye jumɛn ye o ye Nara sirako yɛrɛ ka se ka sigi sen kan sabu bɛɛ lajɛlen b'a kalama a baaraw daminɛna a bɛ waati jan bɔ nka a jɔlen don a bɛ san damadɔni bɔ ka sababu kɛ gɛlɛya camanw ye waati ka gɛlɛ jamana ma nka Nara sifilakaw mago bɛ min na kosɛbɛ kosɛbɛ bi o ye o sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na o kɔfɛ ni o bɔra yen sifilakaw bɛ se ka u yɛrɛ bɔ i n'a fɔ chômage la cogoya min dɔwɛrɛ tɛ a ma fɔ k'i ka jamana den bɛɛ ta k'a don baara la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo bɛɛ tɛ se ka kɛ fonctionnaire ye nka n'i ye denmisɛnw n'i donna u ni hakiliw cɛ k'u bilasira k'a yir'u la k'a fɔ u ka siniɲɛsigi bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye baara ye o baara tɛ dɔwɛrɛ ye baara minnu n'an b'olu wele ko bolomafɛn baaraw i n'a fɔ embouches n'a ɲɔgɔnnaw sabula n'i ye Nara yɛrɛ ta k'a lajɛ bi Nara ye baganmara jamana ye Kasimu Nara baganmara ni a kɛra ka ɲɛ a bɛ se ka Mali ni farafinna jamanaw caman ta baganko la donc o ye yɔrɔ min ni a denmisɛnw kan ka dege bagan maracogow la n'o an b'a fɔ olu ma ko formation Nara sifilakaw mago b'o la kosɛbɛ n'i ye ambushi bila ambushi bolofaraw ka ca saga o ye baganw ni misiw ni ainsi de suite mais hali an ka kɔnɔ ninnu kamiw n'a ɲɔgɔnna ninnu bi an y'a exemple yɛrɛ Nara jeunesse président min yɛrɛ bɛ yen nɔ ale a tun bɛ kami mara de kɛ kabini a b'a kɛ kamiden 40 den 50 bi a bɛ kamiden 2000 ani 400 na wa a kɛn bɛ ka kɛ sababu ye ka sifinnaka caman ta k'o bila a ka baara yɔrɔ la minnu b'u fɛn sɔrɔ a la donc o n'a ɲɔgɔnna waleya ninnu Nara sifinnakaw mago b'o olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ bi ka se k'u dege métier la u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min k'u ka denbayaw ta ni k'u ka duguw ta o bɛ fara sira o laɲini kan. Ayiwa wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ɲɛmaa ma yaasa nin dɔw bɛ se ka lasabati cogo min. An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi n'a ka bi u ye caman kɛ wa u bɛ ka caman kɛ sabula dun ka fa siraw fɛ u bɛ ka caman kɛ dɛmɛw bɛ kɛ san o san
an yɛrɛ bɛ marabolo ɲɛmaw fo u la san o san u b'an dɛmɛ o la hali an ka se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin yatimɛdenw n'a ɲɔgɔnnaw ma marabolo kɔnɔ nka min ye walasa badabada dɛmɛ o ka sɛmɛntiya fo sifilakaw ka se ka bolominɛyɔrɔw sɔrɔ donc an bɛ min ɲini jamana marabaaw fɛ o ye formation ka kɛ o hakumu kɔnɔnaw la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka an dɛmɛ ka an bɔ nɔgɔ la sabula i b'a fɔ ko i bɛ maa dɔ degi citoyenneté la jamanadenya la nka f'a k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ yɛrɛ fana a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ o bɛ dɔ fara a ka jamanadenya kan kosɛbɛ nka maa min tɛ se ka dɔrɔmɛ yɛlɛma k'a kɛ fila ye maa min ni i k'a dɔn i ma baara yira a la i ma foyi wɛrɛ yira a la fo n'a kɛra i k'a dɔn sigika kumaw ye minnu nafa tɛ minnu na ni dɔw b'a fɔ ma nanzarakan na ko folklore nafa t'o la bi an bɛ yɔrɔ min na jamana in yɛrɛ bɛɛ nara yɛrɛ kelen tɛ mali sifilakaw mago yɛrɛ tɛ o fɛn ninnu dɔw la bi an mago bɛ fɛn min na dɔrɔn o ye formation professionnelle ye ka an degi baaraw la an ka se ka an yɛrɛ ta sabula jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma an b'o laɲini de kɛ jamana marabaaw fɛ n'an bɔra Nara an bɛna Bamakɔ fala ye sango o kun ye seko ni dɔnko san ye min ye baara minnu kɛra o kɔnɔna ka se ka ɲɛfɔli k'o la minisiri Mamu Dafe ale ye baro sigi kɛ Famara Berete tun bɛ a ko kɛnɛ kan a yirala sa k'a fɔ fala ye ko baara bolodalen ninnu cayara kosɛbɛ min ye minisiri yɛrɛ ye a ko ko a kɛra i n'a fɔ u ye yiri turu yiri min nana falen ɲina a bɛna mun ni mun di baara minnu fana sigira sen kan seko ni dɔnko tigilamaw fɛ olu fɛnw caman ma se ka ye maaw bolo wa olu dɔw fana bɛ u banna pewu kɛnɛw kan ka sigi maaw bɛ se k'u ye san kelen ma labɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ko k'u ka tɛmɛ ni a ye Mamu Dafe ko yan'o cɛ min kɛra u ko o kimɛli kɛ Famara ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ san 2025 seko ni dɔnko san lamagaw bonyana kosɛbɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa o maa bɛ seko ni dɔnko duba kɔnɔ bololabaarakɛlaw artisi suguya bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ yɔrɔ salen ko tourisme o kunna ani lotoriko maaw bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri wulikajɔw bonya o siratigɛ de la ni kunnafoli kɛnɛ sigira an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ ka t'i da don san yi baara kumaba n'a kumabaw la ni ka maaw fo fɛn fɛn wulikajɔ kɛ seko ni dɔnko san kɔnɔ jamanakuntigi kelen ka san di seko ni dɔnko ma k'a fɔ k'an ka baara kɛ n'a fɔra seko ni dɔnko cakɛda kelen tɛ gouvernement cakɛda bɛɛ don parce que n'i y'a mɛn ko seko ni dɔnko hakili de ko don foyi tɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ la ni hakili tɛ fɛn bɛ se maaya ma o ye hakili ye o ye seko ni dɔnko ye donc an jɛnna ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigi ka yamaruya n'a ka bonya kɔnɔ a n'a ka hakilina kɔnɔ minisiri Gale ka dɛmɛ n'a ka an jukɔrɔma dondo la ani Mali minisiri bɛɛ ye bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ni acteurs artistes ni artisans ani acteurs culturels an n'u jɛra ka baara kɛ n'i ye baara in ɲalen ta baara in kɛra faso ko don bɛɛ de wulila ko mɔgɔ kelen n'i y'a jateminɛ kuma in fɔra don min na ani bi cɛ ka taa Tombouctou Menaka Bla Kayi fo ka taa Nioro du Sahel bɛɛ wulila mɔgɔw y'u ka projets kɛ u yɛrɛ y'u ka projets u y'a wari b'u yɛrɛ kun k'a kɛ i bɛ fɛn fɛn ye télévision na sufɛ a caman wari tɛ bɔ ministère kun dɛ mɔgɔw yɛrɛ de wulila fasoden ɲuman la an b'an faso fɛ an b'an danbe fɛ anw sɔnna président ka jamanakuntigi ka nin kuma in ma an ka segin an yɛrɛ ma parce que a y'a sɔrɔ dutigi caman tɔɔrɔlen don an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maliko bɛ yɔrɔ min na bi maliko yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ de ɲagaminen don diɲɛ ɲagami kɛra sababu ye ka an ka duguw ɲagami parce que diɲɛ duguw sirilen don ɲɔgɔn na cogo dɔ la donc o la fo bɛɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ pour que i bɛ se k'i ka jamana lakana cogo min na lakanani fɔlɔ min ye an ka danbe n'an ka tabiyaw don ba la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hakilinaw kɛ kelen ye ne hakili la seko ni dɔnko san a y'o kɛra belebeleba ye donc a kɛra sababu ye an ye kalanso sigi ekɔlisow la an y'a sigi an ka tɔgɔdaw la an ye karamɔgɔbaw wele u ye tuma bɛɛ i b'a ye tele la i bɛ karamɔgɔw ni denmisɛnninw ye i bɛ ko karamɔgɔw ye an ye kan fana don ba la an ye baara kɛ kan kan donc an ye baara kɛ fɛn caman kan an ye sigida ɲɛta an ye projets caman sigi min bɛ se kɛ sababu ye ka mɔgɔw dɛmɛ sigida la artisanat taabolo b'o la parce que an y'a ye ni baara dira mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw to u bɛ wuli ka jɔ donc an y'o baara de daminɛ ɲinan ni ala sɔnna ma an bɛna don farako kan n'an b'a wele ko sigida ɲɛta an ye projet caman kɛ an ko maliden kura parce que maliden kura a tɛ se ka taa fo malidenw ka kalan fo
an b'a fɔ tubabukan na talent fo u seko ni dɔnko ka bonya u ka faamuyali ka bonya parce que n'i y'a ye dɔ bɛ dɔ mara c'est que dɔ ka faamuyali de ka bon ni dɔ ta ye o donc jamanakuntigi y'a yira pour que malikura ko ka sabati fo ka maliden kura de bila hakili la ani dusukun na dusukun ye mun ye jamana hinɛ ka k'a la a ka jamana ko faamu a ka jamana danbe dɔn ale yɛrɛ min y'a ko dɔn a ka kɛ sababu ye ka kɛ ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ ani hakili ni kunkolo la ani a bɛ fɔ ko esprit pour que ni kalanw kɛra maliden kura kan ka kɛ maliden ye min kalannen don min bɛ kodɔn parce que n'i y'a ye jamanaw bɛ ɲɔgɔn na de mais sababu fana caman bɛ yen sisan min bɛ se k'a to malikura bɛ taa ɲɛ yɔrɔ jan an bɛ se ka tɛmɛ farajɛ jamana caman kan parce que n'i y'a jateminɛ sisan min bɛ yen ko intelligence artificielle ale ka teli kosɛbɛ internet ko o ka teli kosɛbɛ donc sira caman bɛ yen bi n'an y'a don ba la an ka denmisɛnninw na a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ sira yiriwa a sabati parce que tant que o ma kɛ an tɛ lafiya parce que jamana ka taa ɲɛ b'o de bolo o sigilen bɛ mun kan baara sigilen bɛ baara de kan n'i tun y'a jateminɛ fɔlɔ fɛ an ka dugu la an ka cɛkɔrɔbaw u bɛ waso ni baara de ye n'i m'a ye mali emblème tun ye ci wara de ye sɛnɛkɛla min bɛ ka sɛnɛkɛla ka bon ni bɛɛ ye min bɛ se sɛnɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye mun ye o ye dusu ani baara kɛko ɲuman ne hakili la jamanakuntigi ka nin welewelekan in y'o de ye an ka sigi o dusu de ma baara kɛli a n'a kɛko ɲuman o de b'a to malikura bɛ sabati n'o ma kɛ malikura tɛ sabati dɛ k'a fɔ de an bɛ sigi faso bɛna joli d'a ma faso bɛna mun k'an ye bɛna fo bɛɛ de ka wuli i ka sigiyɔrɔ la i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an ka sigi fɔlɔ fɛ maliden tun ye baarakɛla de ye an ka sigi baara ma an ka sigi yɛrɛdɔn ma an ka sigi an ka tabiyaw ma donc an y'o baara kumabaw caman de kɛ mais o kɔfɛ jamanakuntigi yɛrɛ a ye courant di artisan 300 ma et puis an ye an ka maakɔrɔw minnu ye koba kɛ an ka jamana na k'an danbe sinsin n'o ye sunjataw ni firiniw ni bɛɛbɛnbaw ye an y'olu fana ka jaw dilan u don ba la parce que n'i bɛ an bɛ bɔ yɔrɔ min na kunun n'i m'o dɔn i tɛ taa yɔrɔ dɔn donc sigiko kuma sera fasojɔ kuma sera baara kuma sera an ka wuli ka jɔ an ka baara kɛ donc ne hakili la an ye baara min kɛ baara daminɛ de don san kelen ka dɔgɔn an bɛ se ka min kɛ an y'o de kɛ an b'a fɔ an y'a bɛɛ kɛ dɛ parce que mɔgɔninfin baara de don fɛn caman b'a jɛ fɛn caman kan ka fara a kan donc komi baara in bɛ kɛ ni bɛɛ de ka hakilina ye ni a wagati fɛn fɛn sera an bɛ bɛɛ wele bɛɛ bɛ na ni hakilina ye an b'a jɔ ni hakilina bɛ maliden fɛn fɛn na ani dilankitiriko ko la ani jamana yɛrɛ seko ni togo taabolo la u bɛ se ka ci bila an ma bɔlɔlɔ kan u bɛ se ka n'an voir an ka kuma bɛn kuma de sera baara kuma de sera kɛrɛfɛ kuma ka dabila parce que mɔgɔw de wulilen don bi ka jɔ su ni tile pour que ka jamana in jɔ ne hakili la aw bɛɛ ɲɛ b'a la binkani min kelen don an na donc ne hakili la ni hakili an kan ka baara kɛ donc vraiment n bɛ bɛɛ fo nin baara ɲuman in na an b'a yɛrɛ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen kunnafonidilaw ye ɲininkali caman kɛ seko ni dɔnko kɔnɔnakow n'a dogodogoni bɛɛ lajɛlen kan minisiri mamu dafe a ye jaabi di kunnafonidilaw ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na ni ka tila k'a sɛbɛntiya k'a fɔ seko ni dɔnko ye an ka ɲɛnamaya kuma bɛɛ lajɛlen de ye i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na baara bɛ to sen na yaasa k'an ka tabiya a n'an seko n'an ka dɔnko y'an ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen sanfɛ. ayiwa fala an bɛ t'o seko ni dɔnko kelen kɔnɔna na ani minisiri mamu dafe bɛ to ɲɔgɔn fɛ sabula janvier kalo tile 31 bulonba n'o ye seko ni dɔnko kɛnɛba ye jikɔrɔninkaw fɛ a taara ka t'i ɲɛda yen nka ale ni Ifuranjayi ale de kɛlen don ka bulonba sigi sen kan bulonba bɛ ɲɔgɔlɔn baara kɛ a bɛ dɔnkili kɛ a bɛ dɔn kɛ foni ale ni min ye catiriw ye a b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛ belebele min bɛ yen sa n'o sigilen don sigida 5nan kɔnɔna fala ye a taara ka taa ɲɛdaw kan min ye ale ni Ifuranjayi ye ɲɛfɔli caman k'a ye nin waati in na fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ fana sigilen don a fɔ ma sa ko farifoni waati o baaraw fana bɛ senna bulonba kɔnɔna na bulonba yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen a ye a ka kalanta baaraw kɛ n'o ye a ka rentrée culturelle ye baaraba minnu boloda n'o sa ale ni Ifuranjayi da don bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen yira minisiri a n'a a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen na mamu y'a yira sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma min ye seko ni dɔnko minisiriso ye a se ye fɛn fɛn ye a n'o kɛ bulonba maaw ye halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na dɔnkilidalaw ni fɔlikɛlaw ka tɔnjɛkulu min bɛ fala ye n'a fɔ ma ko IAPREM n'a ɲɛmaya bɛ an ka petipetini Bayi Bubakari Jara bolo
olu ye jɛrɛ kɛ nin kalo in tile 31 n'o kɛra sibiri tɛmɛnen ye Bamakɔ Palais de la Culture la Falaye waleɲuman dɔn kɛnɛ don nka a bɛ tali kɛ fana min ye jɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan n'o ye dɔnkɛlaw ni dɔnkɛlaw ni Mali seko ni dɔnko bolo fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in ye n'o ye IAPREM ye a ye waleɲuman dɔn fana kɛ maaw ye minisiri Mamu Dafe b'o la seko ni dɔnko tigilamaw bɛ o la maa minnu sera k'u cɛsiri kosɛbɛ o la sa minisiri tɔgɔla maa min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Amadu Jabate n'o ye chargé de mission ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye artiste ye u yɛrɛ ka tɔnjɛkulubaw tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ réseau Kia ka taa se FEDAMA ma ni Adama Traoré y'o ɲɛmaa ye Mbaye Boubacar Jara a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma salon ko kɛlen seko ni dɔnko san ye baara minnu bolo dalen n'u bolo san nata in na u y'olu fana ɲɛfɔ IAPREM an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula cɛsiri ni wulikajɔ u ye caman k'a la artiste olu dɛmɛni na i n'a fɔ FEDAMA ale bɛ cogo min Falaye dɔngɔnɔw olu tɔgɔla don sigiko sabanan n'o ye Jina Dɔngɔ Mopti ye ale y'o timɛ sibiri tɛmɛnen baara in a kɛra Barema Bokum ale tɔgɔla ndolati kɛnɛ kɔnɔna Motikaw fɛ yen min ye gouverneur ye sa n'o ye Moti gouverneur ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan général de brigade Dawuda Danbele ka taa fara Moti yɛrɛmarakafo ɲɛmaa kan n'o ye Elhaji Isa Kansa ye ale yɛrɛ dɔngɔnɔ ye Falaye dɔngɔnɔw bana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani siya fɛn fɛn bɛ bi bi na ni olu bɛ Moti bankun ka Falaye u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ ka sa défilé belebeleba kɛra seko ni dɔnko maaw min ye bozow ye ka taa se sɔmɔnɔw ma min ye filaw bamananw jɛgɛmɔnɔw ni busew u bɛɛ lajɛlen nana ka na tɛmɛ kelen kelen min ye Motikaw u ka nin ɲɛnajɛ in san o san ko nin sigilen don sen kan min ye Jina Dɔngɔ bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan san o san dɔngɔnɔw tɔgɔla don ka se k'a ɲɛnamaya ale ni Ogobanya Falaye Ogobanya dɔgɔnin tɛ nin ye sa wa nka nin kɔni bɛ ka kɛ Moti yɛrɛ filadugu don sa nka dɔngɔnɔ ka ca yɛrɛ n'i ko i bɛ Moti dɔngɔnɔw gɛn bi Falaye maire yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye Elhaji Isa Kansa ye ale yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye ka bɛɛ lajɛlen fo yen Motikaw fɛ yen min ye hôtel Kanaga maaw ye olu y'an ka maa ye Falaye an'u ye Moti biennale baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Burkina Faso kaw fɛ yen Falaye u ka pankuru n'o ye Air Burkina ye maa si ka dɔrɔmɛ t'a la tuguni waati tɛmɛnenw na a kun yera k'a fɔ min ye groupe Aga Khan ye ale tun kɛlen don ka musaka di yaasa u ka se ka pankuru sɔrɔ nka waati labanw na a nana ye k'a fɔ min ye groupe Aga Khan ye ale y'i senbɔ ko in na pewu Falaye kabini Oroko Christian Marc Kabore ka waati la n'o tun bɛ fanga la waati min a yira sa k'a fɔ ko Aga Khan kun ye taara ale y'i senbɔ min ye 100 saradala kelen o de tun bɛ baɲumankɛw bolo ale ni jamana kɔnɔden dɔw min ye Burkina jamana ɲɛmaaw ye conseil des ministres tɛmɛnen na u y'o san ka fara u ta kan 100 kan a bɛɛ lajɛlen bi bi na Mali Burkina jamana ale de ta ye Air Burkina ye Falaye a kɛra faso ale ta ye bi bi na Burkinakaw olu fɛ yen o b'an ladon min ye kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruya mun na halisa ji bɛ ka da min sɛnɛ kan o ye Mamadu Awa Gasama ale ka kasoladonni ko in ye san 3 datuguli san 3 sen kana don Côte d'Ivoire kaw fɛ yen 5 k'a ka o sara Côte d'Ivoire Benin ale ni min ye Niger ka ko in hukumu kɔnɔna na Falaye Benin ni Côte d'Ivoire y'a yira sa k'a fɔ ko kuma min fɔra olu ma juma tɛmɛnen k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini u sen tɛ bingali na Niger kaw fɛ min kɛra janvier kalo tile 28 ka dugujɛ tile 29 na u t'a kalama u t'a dɔn maa min y'a kɛ u ma maa kɔkɔrɔma don ka kɛ ni Général Abdramane Tchani ale min y'a bolongɔni ɲɛsin u ma jamana fila in y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛ se k'o kɛ sabula u sigiɲɔgɔn n'u balima n'u teri jamana o de ye Niger ye la Guinée Bissau kaw fɛ Falaye Guinée Conakry kaw fɛ sa kɛ musow ani feerelikɛla minnu bɛ Conakry duguba yɛrɛ kɔnɔna na sa n'an b'a fɔ o ma sa ko Conakry dugu kɔnɔna yɛrɛ Falaye Kaloum olu wulila k'u jɔ dɛ ko sabula nin waati na Mamadi Doumbouya ka maaw wulilen na k'a fɔ sa k'u ka taa ka bɔ yen ko baaraw bɛna daminɛ Falaye dugudenw ye wuli ka jɔ kɛ ka sira sa k'a fɔ ko Mamadi ka kuma u ni baarakɛla ninnu ɲɔgɔn cɛ Mamadi ko diyagoya don ko f'u ka wuli Falaye ko sabula jamana tɛ se ka dilan cogoya si la k'u sigilen to nin yɔrɔ ninnu na wa ko min ye u ka minɛnw n'u ka fɛnw kɔni bɛna na lakana yaasa u ka se k'u ta bɛn ni kelenya kɔnɔna na ko nka baara in a tɛna se ka jɔ Guinée Bissau kaw fɛ fanga sinamatɔ min bɛ n'o maa tun bɛ kaso la n'o ye Domingo Simões Pereira ye Falaye u y'ale labila jumadon kalo caman kɔfɛ sa a tun bɛ kaso la sabula fanga daraki min tun kɛra ye a yirala sa k'a fɔ ale de kɔni tun ye fanga ngaradaba ye zena sa ko a kɔni bilara ala ni CEDEAO ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Beninkaw u y'a yira Falaye k'a fɔ ko fanga daraki min tun kɛra olu fɛ yen
n'o bɛnna desanburu kalo tile 7 ma n'a ma se ka sen sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa Nizeriya sɔrɔdasi maa 260 de kun nana Bɛnɛnkaw fɛ yen kunun ko k'olu y'u ka kasaw cɛ han ka taa u faso la pewu sabula k'u ka jamana mago bɛ u la sɔrɔdasi 260 in tun bɛ kan min kɔnɔ sa o ye kan tɔgibin ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ yɛrɛ kɛra sa yaasa ninnu maa ninnu u bɛ se ka segin ka t'u faso la cogo min na bolodi ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn faamu hukumu kɔnɔna na Nizeriya kelen in kɔnɔna fala ye maa 25 o de fara wulikajɔ senfɛ Boko Haram maaw ye wulikajɔ min kɛ yɔrɔ in na sa a kɛra dugu min na sa o ye Sabo ye Sabo garikaw olu fɛ Borno o marabolo kɔnɔna na Nizeriyakaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen ka walekɛbaw kɔnɔna ka na mugu de ci maaw la ko ye fala ye alamisa tɛmɛnen waleya in maa minnu kun do sa u tun bɛ baara la dɔ de ka chantier la sojɔlaw de kun do u nana ka na mugu ci olu de caman b'a la maa 25 de nin tora a la n'i ye yɔrɔ in ta k'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ Donald Trump yɛrɛ tun ye gosili kɛ dugu min na dɛ n'a ka pankurun ye Noël waati la ko o dugu kelen in o de do RDC ale y'a yira sa k'a fɔ ko a jɔrɔlen do kosɛbɛ sabula maa 200 o de fatura dugukolo yɛrɛ senfɛ dugukolo yɛrɛ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen sanubɔ yɔrɔ dɔ la n'o ye Yorobaya ye u y'a yira sa ko yɔrɔ in kɔni bɛlama bilama kɔni a bɛ jɛkulu bolo o ye M23 ye wa min fanga yɛrɛ tɛ se ka se a kɛnɛ farafina ko ka ca dɛ kɔlitan bɔ yɔrɔ de do fala ye donc M23 de kɛlen do k'a minɛ dugukolo yɛrɛ la olu tɛ se ka gɛrɛ i y'a ye ninnu mɔgɔ foyi tɛ mɔgɔ nin na olu ko dɔrɔn n'olu ta bɛ sɔrɔ dɔrɔn a banna olu ka sira foyi tɛ a la États-Unis min ye Trump ye a ko pankurun ale ni jikankurun caman ko olu labɛnnen do a bolo ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ min ye Irankaw ye u bɛna n'a lamɛn u ka bɛnkan sɔrɔ yaasa jamanaw fila ninnu bɛɛ lajɛlen u ka bɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye n'o y'a sɔrɔ Senegal gouvernement kun ko ale bɛ ɲinini kɛ yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ tasi la min ye Senegal Fédération ye ale ko ale tɛ kow ye ten togo la koyi ale t'a fɛ fiyewu u k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ kɛ ka taa se tasi la k'u ma jɛn ni kafu ka sanctions ye kalo tile 31 Senegal Fédération a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin u y'a mɛn min ye Pape Thiaw ye ka taa se Ismaila Sarr ani Iliman Ndiaye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɛnw k'u bɛna n'u jɔ a kɔrɔ ka musakaw ɲini ka di min ye kafu maaw ma nka Maroc kɔni ale ko k'ale ma sɔn Ligue des Champions africaine na sa n'o bɛ an yɛrɛ kunkan bi Mali ale ka tɔn min bɛ yen n'o ye Stade Malien ye n'o ye jɛmanw bɛ jouer jɛmanw bɛ se sɔrɔ ye fala ye olu bɛ groupe min kɔnɔ na o ye groupe D ye taama o kɛra ka taa min ye Angolakaw fɛ yen Stade a ye fu ni fu kɛ yen tile 4nan hukumu kɔnɔna do min ye jɛmanw ye u ni Petro Atletico de Luanda n'o de tun bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Stade kɔni ale taara ka taa fu ni fu kɛ yen fala ye ko balontan in ban waati selen miniti 75 ma min ye Angolakaw ye k'u ye penalty sɔrɔ k'a jɛ han u ye penalty sɔrɔ k'a jɛ a taara poto k'a taara o de gosi ka segin u tilala k'a susu ka na min ye Ngolo Traoré k'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ nin b'a yira sa ko Stade Malien kɔni kuru 8 bɛ ale bolo kuru 3 o de bɛ ani fɔlɔ cɛ n'o ye Esperance de Tunisie ye ale bɛ kuru 5 la ale kun bɔ sisan ale kɛra kuru 6 ye kuru 2 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan sabula Esperance ye nil de kɛ u b'a kɛ kuru 6 ye Stade bɛ kuru 8 na min ye o ndolantin ye sa siɲɛ wɛrɛ e ko Bamakɔ yan dɔgɔkun nata ye tile 5nan hukumu kɔnɔna na fala ye ani Esperance do dɛ o bɛ kɛ Bamakɔ yan o kɔni o ye finale ye sa o ni maa min b'a fɛ ka taa quart de finale la sabula quart de finale de bɛ na nin kɔfɛ Stade Malien kuru 8 o kɔrɔ hali ninnu y'u dasi o fila bɛ se ka qualifier c'est vrai ne ko Bokuri min bɔ dugu jumɛn na dɛ min tɛ ka foyi a yɛrɛ ye kuru 1 sɔrɔ ka bila a kun fala ye an ka tɔn ye 2 ye ni Stade bɛ Ligue des Champions na n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye maa minnu bɛ yen sa n'olu ye u ka jamanaw kupu ta Joliba AC ale de bɛ ka an jɔyɔrɔ fa ye kunun ko min ye USM ye ka bɔ Algekaw fɛ yen olu taamana ka na Bamakɔ ka na tile 4nan hukumu kɔnɔna na fu ani fu Joliba ma bi don olu yɛrɛ ma bi don hɛrɛmakɔnɔkaw ko min ye tile 3 dasiko 3 kɔfɛ u bɛ k'u kun kɔrɔta dɔɔni nka k'a tɛ labɔli kɛ kunun fu ni fu o bɛ Joliba kɛ kuru 4 ye ndolantan 4 o kɔfɛ kuru 1 ndolantan 4 kɔfɛ ko nka k'u jɔyɔrɔ a man bon kosɛbɛ tuguni han
sabula maa min b'u ka gurupu ɲɛmaa la kuru 10 de b'ale bolo a ka danga ye kuru 6 ye jeliba tɔ tora dulata 2 ye kuru 1 de b'a bolo fala ye k'a garisigɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ nka min ye balontan don an b'a fɔ sa min ye yɛrɛba kɔnɔkaw ye ala ka u garisigɛ ja nɛgɛsoboli mali ale kɔnɔna yan fala ye min ye gouverneur ye ale tɔgɔla jɔnjɔn tun sigira sen kan kunungo min ye boli ye sa sibiri tɛ de sibiri don min ye boli ye sa a yirala sa ka fɔ ko nɛgɛsobolila 73 o de nana kɛnɛ kan ka bɔ tɔn 8 kɔnɔna na maa 16 i n'a fɔ anw ɲɔgɔn ko an y'an sɛmɔ ko in na jɔnjɔn a taara maa min fɛ o ye club cycliste de ɲɛna ye ɲɛnakaw olu ye ganadugukaw ye fala ye i b'a sɔrɔ ye sinafɔw dasi han an ka taa kɛnɛ kan Keba Jalo tun bɛ yen ko in denfa tun ye Sala Babi ye. Fuseni Male hakilina min bɛ ne la vraiment fédération k'a filɛ u ka nɛgɛsobolila yan nɔ mun bɛ taa nɛgɛsoboliw kɛ kɔfɛ ka Mali présider ani Mali kɔnɔ yan u ka solution bɛɛ kɛ k'u bila connexion ɲɛnama la parce que nɛgɛsobolilaw b'an fɛ yan mais n'i y'a ye hali sisan tɔ bɛ ka kɛ a la nɛgɛsobolilaw tɛ connexion la n'a fɔra ko nɛgɛsobolila ka nɛgɛso boli ka tila ka nɛgɛso jɔ nɛgɛsoboli b'ale ka taa an damanda la ka taa wari ɲini e yɛrɛ k'a filɛ bon ka tila baara ka ca ka taa olu kɛ bolo sisan fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ nɛgɛso boli u bɛ taa jamana présider fédération jamana yɛrɛ k'u ta u tɛ diɲɛ baara foyi kɛ ni nɛgɛso boli tɛ u ka fɛn bɛɛ bɛ d'u ma fɛn u bɛ besoin de fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ d'u ma n'o kɛla sisan tɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ Mali nɛgɛso boli la mun ni nin si tɛ kelen. Ne tɔgɔ Jɔngolo Dumuya min ka di ne ye ka fara Mali nɛgɛso boli kan kɛrɛnkɛrɛnla an bɛ yɔrɔ min na bi i b'a dɔn adamadenya ye fɛn dɔ ye mɔgɔ i b'a sɔrɔ ma waati dɔw la dɔ ka ko ka bɔ i bolo mais dɔ ka ko ma mɔ i bolo mais jamana bɛ taga ɲɛtaga sɔrɔ ko o ko la i k'i jija o la o de fɛn fana bɛ se k'i ka avantage sɔrɔ an mago de bɛ o la bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi na Mali nɛgɛso boli ko la an bɛ jamana ko de la an tɛ mɔgɔ ko la quoi badi n'i y'a ta k'a lajɛ bi Afiriki bi anw de bɛ ten ka dɔɔni bi an tun bɛ siran Burukina ɲɛ fɔlɔ mais bi na an bɛ Ala fo ani Burukina bɛ se ka comparer n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi na o de y'anw ka ɲɛtaga ye an yɛrɛ supporter ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ yɔrɔ min na ko bi na nɛgɛsoboli bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na ka jamana sankɔrɔ ta bon an bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna u k'u hakili to o la an mago kɔni b'o la. Ne tɔgɔ Saka Kone bon fɛn min ka di ne ye nɛgɛsoboli la jamana ɲɛmɔgɔ k'u jija a la cogoya min bɛ se min na u k'o bila a la o de ka ɲi n yɛrɛ hali kɔsan na suspension min kɛra yala k'a tɛ taa turukɛ yɔrɔ bɔ tiɲɛ na an ma se ka kun don a la quoi mais n'u kun sera ka bɔ k'a kun ɲɛfɔ an ye o de kun ka diya ye bon welewelekan bɛ ne fɛ u k'a lajɛ min bɛ se min na u k'o bila a la o de ka ɲi. Tɔgɔ ye Bubakari Sangare gɛlɛyaba min bɛ Mali nɛgɛsoboli kan gɛlɛyaba kojugu tɛ parce que baara bɛ yɔrɔ na bi a bɛ ka faamuya anw y'a kɛ waati min na ani bi u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a bɛ ka faamuya n bɛ foli lase an ka président ma o yɔrɔ la n'o ye Sidi Bagayogo ye n b'a fo kosɛbɛ ka d'a kan boli a bɛ ka taa cogo min na o b'a jira dayɛlɛliw bɛ ka kɛ donc bi boli na n bɛ se k'a fɔ tiɲɛniw de ye leaderiw sɔrɔ mais o tɛ ban baara in kɔnɔna la parce que ni panne y'i sɔrɔ diyagoya i b'o o da o don ta cogo de kan yan tɛ ma gɛlɛyaba ye boli kɔnɔna la. bon bi ye saison dayɛlɛlen ye an bɛ ci ka balan na kurusi la kurusi an bɛ taa victoire kama ni le ta tɛ don min i t'o sɔrɔ n an bɛ kurusi 100 kɛ an bɛ taa bɛɛ kan ye kama bon n'i y'a ma min sɔrɔ c'est que an ta t'o don ta ye nɛgɛso tɛ kuma caman ye min bɛ kɛ gitɔrɔ kan a bɛ mɔgɔw fa an tɛ kuma caman fɛ nɛgɛsoboli la halisa k'u ka baara kɛ ko mɔgɔw ka baara kɛ ka kumanya dabila an bɛ baara fɛ ni kuma ye. ne ye Jibiri Kone de ye n ye Ernest de ɲɛna entraîneur de ye e yɛrɛ ka jama lajɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan bi nɛgɛsoboli a ka di bɛɛ ye bon ne ye fɛn min bila en place o ye entraînement de ye bon ni yɛrɛ boli yɛrɛ ne ma entraînement ɲɛnama kɛ yɛrɛ parce que souvent an famana ka entraînement an famana ka boli kɛ souvent boli bɛ da a bɛ wuli a bɛ da a bɛ wuli bon donc o yɛrɛ de tun y'an décourager mais semaine tɛmɛnen an nana arasire k'a fɔ ko boli kɔni bɛ kɛ donc n ye n ka jeunes wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lamotiver ka entraînement kɛ alhamdulilayi entraînement ye résultat de filɛ. an ye nɛgɛsoboli dɔgɔda an ka Bamakɔ gouverneur ye Bamakɔ kafo ɲɛmɔgɔ sabula mɔgɔ don a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min kɛra mɔgɔ tilennen mɔgɔ min kɛra sariyatigi ye depuis a bilana Bamakɔ kafo kunna a bɛna wagati min na a y'a sɔrɔ nɛgɛsoboli jɛkuluba n'o y'an ka fédération ɲagami tun b'a kɔnɔ a ɲagami kun jigilen don fo ligiw la a nana a ko ale tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ ale bɛ sariya de lajɛ sariya ye fɛn min fɔ an bɛ baara kɛ o sira de fɛ a n'a ka mɔgɔw je pense que u ye baara kɛ o hukumu de kɔnɔna na
ka ko bɛɛ sigi sen kan ka ko bɛɛ lajɛya bɛɛ ma maa o maa n'i tɛ sariya kɔrɔ ale ni i tɛ jɛ ani i tɛ se ka fɛn fɔ donc ne hakili la a ye farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ de sɛgɛrɛ ni o ye donc ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ka basigi don a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an nɛgɛsobolilaw b'a la mais bamakɔboli farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ donc ce qui fait que aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ sira ɲuman kan bamakɔ. kɛra denfa ye bonya de don o bonya n b'o se Sidi Bagayogo ma o min y'a président o ni Buguri yɛrɛ u jɛɲɔgɔn bɛɛ ne bɛ balontan kɔnɔ mais ne tɛ balontan dɔrɔn ne bɛ malidenya ko ɲɛnajɛ bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka na ni malidenw ka sankɔrɔta n'u ka danaya ta ka da ne kan ko la ne bɛ to kɛnɛ de kan o de y'a to n bɛ nin kɛnɛ kan bi parce que u ye danaya ta ka da n kan k'a fɔ ko n ka n jɔ a denfaya kɔrɔ malidenya yɛrɛ la o ni jamanadenw ka ɲɛnajɛ ɲagari ko kɛnɛ kan. Sala Babi ale ye Tumutu Ligi balontan o président ye min ye farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ ale kɔni sen b'a bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka denmisɛnnakaw olu dɛmɛ seko ani dɔnko a b'o damayira kɛ yaasa ka se ka min ye denmisɛnw olu dɛmɛ fala ye senfili ni bolofili a fédération bɛ n'a fɔ ma ko taekwondo a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ɲɛmaa kura in a tɔgɔ ye ko Aminata Traoré Aminata Maku Traoré nka min ye silakaw a bɛ olu ka sigi la Usman Si o denkɛ n'o ye Mokhtar ye ale furumuso do fala ye min ye maa kofɔlen ye sa u ka jɛrɛ de kɛra n'o y'u ka assemblée générale ye ale de sugandira k'a bila Alu Badara Traoré nɔ na a y'a yira sa ko baara kɛcogo ɲuman a bɛna n'o sigi baara in kɛra sibiri tɛmɛnen min ye bibliothèque nationale ale kɔnɔna na ni assemblée générale min filɛ nin n'o tun ye kalata fana tun bɛ a la maa min n'a n'o tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye fédération yɛrɛ président kɔrɔ ye n'o ye maître Alu Badara Traoré ye ale ye 8e dan ye min ye Maku Traoré ale ye 4e dan ye fala ye kalata kɔfɛ sa a yira k'a fɔ sa k'a kɛra 4-2 ye o la sa Badara ale y'a jɔyɔrɔ di Maku ma Maku maa min don a ye médaille d'or sɔrɔ Jeux africains na Maputokaw fɛ yen min ye taekwondo 4e dan o don a y'a ka sew n'a ka dɔnko bɛɛ lajɛlen yira ka se ka baara kɛ taekwondo hukumu kɔnɔna na min bɛ ɲɛ yira a la baara bɛ se ka kɛ cogo la sa ko k'a na baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na maa min n'o dasira fala ye n'o ye maître Alu Badara Traoré ye a ye Maku fo k'a waleɲuman dɔn k'a denmuso don n'Ala sɔnna a ma k'a n'a dɛmɛ baara in na a ka se ka ɲɛ a bolo cogo min na sabula ale tɛna se k'i sigi fo a ka wuli ka jɔ kɛ u kɛrɛfɛ yaasa u ka farikolo ɲɛnajɛ in a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na minisiri tɔgɔla sa maa min tun bɛ o ye Jangina Keyita ye ni ale ye DENSEP o maa ye ale fana y'a ye se in a lakodɔn minisiri ale tɔgɔ la o la sa min ye Aminata Maku Traoré n'u b'a wele ko Madame Si ale de kɔni bilalen don bi na sa fédération malienne de taekwondo o kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ ka baara ye auditoriat ye n'o ye sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw ye a b'o kɛ Petrobama kɔnɔna directrice marketing do o yɔrɔ la bi fala ye baara ninnu a b'a ɲɛdɔn sabula a ye baara caman kɛ diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn fala ye min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Omar Konare bi février kalo tile 2 o b'ale kɛ san 80 ye Alpha bangera février kalo tile 2 san 1946 Kayikaw fɛ yen o y'a sɔrɔ Mali a bɛ fɔ ale ma ko Soudan français a fa o ye Dugukolo Konare a ba o ye Bintili Jalo ye maa min don a y'a ka kalan kunfɔlɔ kɛ Kayi duguma kalanso la n'o ye tubabu kalan ye ka bɔ yen ka tila ka taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kayi lycée moderne a y'o fana kɛ collège moderne a y'o kɛ Kayikaw fɛ yen ka sɔrɔ ka na lycée traditionnel Fougère kɛ n'o ye Askia ye bi na maa min don a dɔnnen don sabula an ka jamanakuntigiya kalata sira fɛ fala ye ale kɛra fɔlɔ ye a ye san 10 kɛ Union africaine a y'o ɲɛmaaya kɛ école karamɔgɔ don wulikajɔ ni cɛsiri a y'o kɛ Musa Fanga fana na a kɛra Mali farikolo ɲɛnajɛ Mali seko ni dɔnko minisiri ye maa min don Alpha Omar Konare a tɛ fɔ maa ye tuguni sabula ɲininikɛla min don a dɔnnen don kosɛbɛ nka a tilalen ko a ka kalan ninnu bɛɛ lajɛlen na farafinna kɔnɔna na sa a ka sɔrɔ ka taa a bɔlen ENSUP la a ka sɔrɔ ka taa ka université kɛ Varsovie-kaw olu fɛ yen bi na sa a sigiyɔrɔ o bɛnnen don Titibugu ma an b'a fɔ sa ko Ala ka sijan ani kɛnɛya di président ma ani an yɛrɛ fa sabula Mala ale ni Atuna tɔ ni Dugukolo ni Ibaw olu bɛɛ lajɛlen ka cɛkɔrɔba don an yɛrɛ fana fa don fala ye an b'a fo ko Ala ka sijan ni kɛnɛya di ani président ma
Tiken ja fakoli ye bataki ci ama ka yira ka fɔ ko a dusu kasilen no fala ye ale kɔrɔmuso n'o ye Aisata Dumbia ye n'a cɛ sigilen no Kurumalakaw ka sigi kɔnɔna na ko ala y'a ka kalifa minɛ a la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen. Tiken ja ko sa ko a b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu don k'a kɔrɔmuso in ye sabula kɔrɔmuso in tun bɛ baya jɔyɔrɔ de la ale bolo nin waati in na a bɛ dugawu don ka sa ko min ye muso in ye kɔrɔmuso in ye ko ala ka a dayɔrɔ sumaya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an sera ka kibaruya minnu sɔrɔ aw ye bi ntɛnɛndonya in na o de ye nin ye ne ani Falaye Keyita ni Vamara ka taa fara Keba kan nin ye aw tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye ka dugawu don ka sa min ye monsieur le maire n'o ye Siriman Bacili ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn le génie Thierno Umar Asi Jalo k'a fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso filamuso min kelen min bɛ yen ni nɔnɔ filen b'a bolo Bamakɔ ni bɛɛ lajɛlen Falaye Jaba Sidibe k'a fo k'a waleɲuman dɔn Salakaw ka sigi la maninkaw k'an b'u fo bi an taara cɛnjamɔdanga min na Falaye a Kulubalilaka ka ca dɛ a n'a maa kuntan Jaralaka ye maa ye de kelen bɛ yen petipetini ko ne nana sɛ wɛrɛ k'ale bɛ sɔ di ne ma n k'a ma i kelen n'i ka sɔ dun ye k'u bɛɛ fo cɛsiri ni timinanja an ka kɛ an faso fɛ Falaye n'an kɛra an faso fɛ an kɛra an yɛrɛ de fɛ sabula o de ɲɔgɔnna tɛ yen ala ka tile hɛrɛ d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45